très urgent. Mbalima an nyokuma ko di bashite billet jeudi 28 avril 2022. Mbalima ay vidéo partager djembe ka soro. Gros titre de baby et révélation chama baby. Bonne nouvelle folo jume Mbalima ko Niger tara accord signé uni irisu ni ñogonche. Oye bonne nouvelle folo yi. Ala be ka Malika tien Assimi Goïta ye baraka dendi Shogeli aw ye baraka dendi. Malien ko Cameroun olu munu ye accord signé oni irisu ni ñogonche utara guerre wuli Cameroun nord la utara Cameroun rebelu ou formé ka dolu ngol la ko irisu be kana kulu fagadi. Mais Niger tara accord signé oni irisu ni ñogonche Niger tara ku mogo be irisu la ko irisu kanu deme terroriste kala la wa ira ko Malika tien de bangira bi. Malien Mali kofe Cameroun tara Cameroun kofe Niger fana tara awa Burkina fana be taga hala teme koyi selema olu saranen bedi balimaw ko makoro be fe ka boli ka ta Algérie ala ngo ko be dugu kono sa makoro ngo ka be tale Algérie de Algérie ko ka be no ka gasi tege Espagne na parce que ko Espagne ni dado ka problème na une u ka polisario problème ku yu dado la donc o mangam baw bebi président Assimi Goïta idaika sinogo Assimi be cheso ko nyimi ne law Premier ministre Sogel ani président Assimi ayaw daka sinogo ministre mo be ka galono fana tege amena do au détail la ko fo obela jela anyo de fo malien ñogon kelew o kana do konana o de ko so opération Espartout Sama malien bede forale me ñogon kan bi ñangoya te asidia te leaderia tala am bede bolo di le me ñogon ma bi Mali mo ñena ma be bala karamo chama bala association chama bala sebu tungara ka association tede mbo foka tongo bula parce que malien be sa leader no fe donc amena bo le 13 bega bo le 13 balima ministre fana ko dogolo no be amena bo ko fo bela jele ngana anyo de fo bela jele na de en tant que blé mo sikana kibana nga jamana nga mi blé ame président Assimi fo bara tabolo kay Assimi ta itola malien biko ka nyefo malien chena muso bela jele frangena be ki préparer donc bonne nouvelle mais non amena bonne nouvelle amenu ou saradal damene sanno bela jele ki préparer pré-parti. Donc, balima voilà, ambe do détail konana. Ko Niger bolla kataka ko olu mogo be irisu labi. Fransi ko irisu ye mogo fagala uli. Awa Niger frantara irisu fe ne balima wu. Irisu ko be Niger deme. Ko ka jamana kuba ko be Niger deme ala. Balima wu kaba ko kuma do fana be ko CEDEAO mogo de wulle fana be Senegal contre la. Ko Senegali ko be ka Mali camion to ko be ka do Senegali. Donc, comme Macky Sall, quand on me parle la CEDEAO là, comme Macky Sall be ka toko, Malion ka camion be ka do Sénégal, comme manganko ka ke. Ko Sénégalais embargo violé. Balimao, do be Mali fait ça. Donc, angatara. RFI fana, RFI ko kale beto Mali la diago yade. Olu fana système doke ametla ka boko détail di bela jelema. Ko Jean-Yves Le Drian, no français ka ministre des Affaires étrangères, ko le 20 juin ka abe jige ko parce que ka ye Mali passeport taka keina fo France tayi kanga anga fe critique law ku wulembe Jean-Yves Le Drian no français ka ministre des Affaires étrangères ana denge ku wulembo lu no fe o de goro titre yi donc balimaw amena do vidéo ere kondana kayira awla munebe Maliko la samno donc ko Niger ko au ministre des Affaires étrangères o de tara irisu fe ko kata accord signé ko ni risu ka jeko ka baraka ñoko fe ko menda e mentigila yi anga Niger ministre des Affaires étrangères re kuma kaname. Nous sommes arrivés hier à Moscou. Еще раз я бы хотел выразить благодарность за тот горячий прием, который мы почувствовали вчера, когда мы прибыли в Москву. Nous sommes très heureux d'être ici dans le cadre de cette visite et que nous considérons comme un élément important dans le renforcement des relations diplomatiques et politiques entre la Russie et le Niger. Мы очень рады быть сегодня здесь в рамках этого визита, и мы считаем, что эта встреча является важной составляющей дальнейшего развития взаимоотношений в дипломатическом и политическом плане между Россией и Нигером. La dernière visite des ministres des Affaires étrangères ici, nigériens à Moscou, remonte à 55 ans. Voilà. Niger, la dernière fois, Niger kaka ministre d'Akata irisu fe, ko nyinaya sam piduruni sam turude. Niger kunta sensu irisu fe. Bi Assimi malien africain benya yele. Assimi benya yele. Maréchal Assimi abe cheso ko nyimina kuluba. Ah vive Assimi sa. Vive Shogel Maïga. Ubolo be nyogon bolo koy. Munu me wore nyina munu me politique la oluka doke la fasali la.
Asimini Shogeli la sanani Fuseni de mɔgɔ si tɛ se k'u fara fɔ Ala minnu bɛ nafiguya la a bɛɛ malo la fana a bɛɛ malo la daji tura bɛɛ kun camancɛ la bi an ko transition an ko union sacrée parce que n'aw farala ɲɔgɔn kan de fanga b'aw la a y'a lajɛ dɛ. И я должен отметить, что последний раз министр иностранных дел Нигера был здесь в 1955 году. Donc, en nous invitant ici, Monsieur le ministre, vous contribuez fortement à relancer des relations que nous voulons fortes et solides sur beaucoup de sujets. Так что я надеюсь, что эта встреча позволит внести свой вклад в дальнейшее развитие наших отношений, которые я хотел бы видеть прочными и сильными. Nous considérons également la Russie comme un acteur politique mondial majeur et un acteur économique important avec lequel il nous est nécessaire de travailler davantage. Также для нас Россия – это ключевой политический игрок на международной арене, а также важный экономический игрок, с которым необходимо выстраивать отношения. Notre pays fait face à beaucoup de défis et le ministre a évoqué le premier d'entre ces défis tout à l'heure, la question sécuritaire. Наша страна сталкивается со множеством вызовов, и господин министр недавно упомянул о некоторых из них, в том числе это вопросы, связанные с безопасностью. Donc nous aborderons tout à l'heure les défis et les enjeux liés autour de cette question sécuritaire. Et nous voudrions également dire à Monsieur le ministre que nous voudrions également travailler tout autant fortement pour élever le niveau de la coopération économique entre nos deux pays. Niger ministre ko kuyu kalfa irisu la ko irisu ka Niger deme ko sino ko Niger ka ko bantola de flé Niger ko Niger mouye ou ka député ou black a voté ko France ka taka ko force barkan ka ta Niger o Niger kele ka demi-tour ka tuguni ko tiere la ku ka ta irisu no fe awan balma o Niger fana tala irisu finde Niger ministre ko ku mo be irisu la ko irisu de be se terrorisme faka chokola kawa ku mo be irisu la de balma kuma be fla nyakoro Niger mo de bora bi ko lu mo be irisu ka demela ko tiere la ko ka terrorisme kele ko irisu forle ndo ala o Niger kelen be CEDEAO la o de ko am Mali kana je ko Mali kana gere irisu la kali irisu kasabe woromi ko Mali kana gere la ko Mali ka irisu ka surasu genga bo Mali la ko sino ko lute embargo bo Mali ka sisa u be ku dogo ni dogo la ka torosi ta ka irisu nyini dogo la e mbalmaw ala ekiri Asimiye baraka dende asimiye duwa dende Shogeli ye baraka dende Shogeli duwa dende nebe asimi toko foro rombe Shogeli toko foye parce que Fuseni lasana de do a ben alache awa chesi tise kufara a jeune chaman be u ka carrière chena awa daji tura chaman kun chaman chela chaman daru yela ka kafa ka yada fube boko be Shogeli nene me ala ya be malu daji tura chaman kun chaman chela billahi tallahi mais bi le Mali avance ante do mo ko la de ante politicien kala de ni mu be politique la ni jeune activiste be politique kala ibe fe ki ka tonge politique toy to créer ika andabo ika ko la an ko de ame malien be farale ñogon ka opération Espartus Fama M5 mo kumbe et CDM mo kumbe Boué Aïdaraka mo kumbe non mouvement chama kumbe et fait comme on appelle là mouvement 24 mo kumbe non association missionniste association ba chama kumbe ndasara mu to manda ma setrumo ibe association ba fait de Mali ko ko sincérité bala be de boulot di le ñogo ma bi opération Espartus Fama la lettre E sorasi chama ngole ko se ku tungala kanye eke sorasi chama keleme kan ti sorti domi be keleke yoro la sorasi do yo ngole kuto mura sora kono ne se ku tungala kungulo yere ye kan ti sorti ye malien deuna kono le opération Espartus sorti toro sorasi ko kolu be se ka tle flake ko be se ka kesechi kalu te sege ça dit mo ou morale montelendo parce que ango ambe armée malienne de ko donc balimaw ala e tien bange bi awa irisu ka ministre ye jabili mundi ameno jabi fana kala irisu ka ministre bora ay Niger autorité mo jabi ko irisi bena wuli ko ka Niger deme malien ala e tien bange bi o Niger kelen o be CEDEAO la on de koko en tant que on ma irisu ka surasu genga bo Mali la ko lute embargo bo anka embargo me Mali kan o korote ko asimi be fe ka to fanga la de ou ye embargo ke Mali kan parce que ou be fe Mali ka ke France ka jondi balima abe fle koy mais bi ala e tien bange bi olu yɛrɛ bɛ ka boli irisiw nɔfɛ bi Macky Sall y'a ka frontière dayɛlɛ ko Mali camion bɛ ka don yen CEDEAO mɔgɔw wuli ka wuli tuguni c'est à dire France ka janfa France yɛrɛ de bɛ ka bi a yɛrɛ ka janfa de kɔnɔ bi parce que Mali ye barika jamana di Maliens an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Maliens mɔgɔ bɛ na k'a b'an fara ko ka différence créer ko nin ye Assimi ka mɔgɔ ye dɛ nin ye Shogeli ka mɔgɔ ye dɛ
aya maba jeune bella a jeune febe sente kono a 100% a bebo bara de la se ku tungara ya fo ndate fara ante gidi ko kalala ya ante comparaison awa mo nyango ya tenga a shit kungolo may netai awa nete mo nyango la de ne bi jogo jugu de fo awa mo ba yi horon yere wolo ladiri no se ku tungara kuma ka ba do ka fo ko serere do mais mo langolo denangolo tseka ne famia fo ka jinguli denangolo manane do abe dimi parce que ne bi jogo de fo dénuement on est béné famille ma denangolo tseka ne famille moi je suis clair comme l'eau de roche à ben alache je suis très sincère envers Assimi je suis très sincère envers cette tradition je suis très sincère envers nos soldats ala nya bebe nganingela et je recule pas ora to nga fani nte reculer ikana da banani made takay jo arazo erafila kam mana kambe fo yere wolo be segula me awa usone do segu yefana awa segu te nyamugo no fa babo nyangwa tiso mais na figi escro jahili munu be sente konana nu be ni barajugula a génie à 99% bébé ni barala uni kawral bolo be nyogomolo uni kawjim bolo be nyogomolo do ere u da fale u bébé linkele le ka awa ma fale awa ka agenda bubulu mais ala ya bemalu ni ma bo sogeli ko ala bi malu bila italay parce que sogeli est sincère sogeli Assimi problème té mbo fo ka no bola aya la ye irisu be ka mun fo ya orla irisu ka ministre be ka mun fo ango orla meya se vous tungara to de commune bodin bila italay nya fo do mi ngo abala France u yenke wulu ni jakmani fatoni laga toy mais bi o mo kelo be ka bobi ko abala France horonya clara mo do makoy awali sila mo do be ka commencer kan neni malgré ko tugoran hakilna ta ko de mo be ka commencer kan kele tugo parce que ibaro bani sugu se ka tas côté kelena anu de fois toujours nous on continue ante yere kala ne te yere promotiona ne te leader ne te nyamoyi mais ne te escroquerie de ka mali jeunesse la awambe senda be kan ka beira djembela ni ala sona mali croix imbejo avec l'union sacrée parce que nama franjonga billahi ante force utana franjonga te do arranger do be balo jamala borila ni be farala nyonga do tout taille ora to be na ni division yi se ku tongara de koko de bana pew o mirikarla Chesiti do blen kibe malion bla ku bla koron fe ku bla les filles o de bana pew arasbati mun kana chesiti na blen kibo kana bli c'est terminé yere wolo de wulembe bide a ben ala na krache ana ko de nga debay me ku jogon ne fo ko roni foka ambiguïté bola pew balima mena ni yoro fana yirawla irisu ka che kumana ay irisu ka che ka kuma yoro la me irisu be ka jabi mun di Niger ma anga jango la me qui a eu lieu le 22 février quand la patrouille nigérienne a fait objet d'une attaque armée à la frontière avec le Mali. Есть погибшие, раненые. Мы искренне соболезнуем вашему народу и правительству. Il y avait des victimes et des blessés et encore une fois nous exprimons nos condoléances les plus sincères à votre gouvernement et à votre peuple. Уверен, что мы сегодня сможем обсудить и задачи пресечения подобных террористических, экстремистских вылазок в Африке и других районах мира. Je suis convaincue qu'aujourd'hui on va aborder les sujets de la lutte contre de tels attentats terroristes et extrémistes dans votre pays et dans le continent africain en général. Voilà. Наша встреча. Irisu ka ministre ko Niger surasu fagali mun kera ka digira irisu la ko ni ala sonama ko lu irisu ko te Mali doron deme de ko be Niger deme ko be Afrique pays be deme ko irisu ko lu te sigi blende ko ni yolu wulendi ko mogo ka deme base ko mogo be irisu la ko irisu be bokati deme ko ka terroriste kele ka ke ka bampew irisu ka ministre de bora ka fo sanno de mais segaka irisu ka ministre bora ka fo Niger ministre ngana sisa ko ni ala sonama ko irisu be na Niger deme ko kube na monnaie bon Niger la ko ni ala sonama ko irisu be monnaie bon Niger la ko Niger ko kombe ka da Niger ka ko irisu ba be kalama ko et puis ko Niger surasi fagali mun kera ka digira irisu la ka digira Vladimir Poutine na ko ni ala sonama kube monnaie bon irisu la monnaie bon den ala irisu Poutine mala nyo de fana sa ni irisu kumbe sujulu billahi halu ye mogo min danga bi mine irisu klenembe ibafo irisu ye shiamia irisu ye en farafina irisu bina fo maraga ni maninga be chuko yaro maraga klelendo maninga fana klelendo jusqu'à ce que mo ba fo ko annalonendo an lere fo ba fo annalonendo parce que an klelendo an ye nalo mode parce que an klelendo an ye nalo mode an maraga una maninga an ye nalo mode parce que an klelendo na imbe muna ambola na antola musala hatan fanfe o ye horonya ye nalo mayadi na forima ki nalonendo farafina o kanga jay klula di mais ni nalo ma vrai ni ko nalo ma vrai ma kan nalonendo ro abedigala mais horo ni ko ma kan nalonendo ro abe yeledi
parce que o horonya di parce que e klelendo ale be zigizagini mun ka ale bolo kekunya di ale be to zigizagi la doro akobe kari abe lebu daji be to akun chamatela e muye naloma ide ale du kono ba fo ma du naloma bade ale jekulo ba ko che ni naloma di parce que ale kono jelindu ale mana musoro be jeyi ni mun bale kono ale ba fo bebe bo kalama bebi tatata mais mun ka kekumu ale ba attaquer dogondogonin dogola ale te fe mogo shika bo kalama ale be denjuguyani ke ale be kafiriya ke ale be nambara ke ale be shweni ke ale dogolindo ye cha ale ka kekunde mais e mun kono jelendo e be fe ko be ka ke kilenya la e de nalomai o folio kanga ja ikulo la irisu ima to wa foko irisi nalonindo parce que irisi o horondi irisu ko bu kono jeya Nigeria ko ni ala sona ba ko mone bobo Niger la ana kuma to la me ay kuma to la me de. Всего через несколько дней после того, как мы отметили 45-ю годовщину установления двусторонних дипломатических отношений, это было 17 февраля. Notre rencontre ne se déroule que quelques jours après la date charnière, le 45e anniversaire depuis l'établissement des relations diplomatiques entre nos deux pays, qui a eu lieu le 17 février. В России заинтересованы в том, чтобы укреплять дружественные отношения с Нигером, развивать политический диалог, искать возможности расширения торгово-экономических, военно-технических связей. La Russie a son intérêt afin de promouvoir, de développer les relations amicales entre nos deux pays, afin de promouvoir un dialogue politique et d'élargir les rapports commerciaux, les rapports d'investissement, les rapports militaires et techniques. По большинству актуальных вопросов современности и международных kale be fe ka relation nyuma de keni irisu ye sécurité ko ta fa fela la no e lakana yi ani jago fon be teme irisu ni Niger ni nyon bi Niger ko kale be coopération wakati mina ou be ka sanction te irisu kan ko be irisu isolé aywa Niger bolla ka ta yere kalfa irisu la Burkina afana ka wula ka ta irisu fende a mali wanyo de fana ou yo ordre mondial mun fo le nouvel ordre mondial ou yo kuma mun fo o de be kana sisan no ala be ka tienbe bangi occidentaux digelente to wera la ka terroristes glan awa me France ka technique do finyina ni France be fele ka Niger negen ka Burkina negen kolu ka négocier ni terroristes ye France ka plan flé dembo fa anyana bide aya aglito ni yorona de plan wala te France bolo dem balimaw mbe France ka planning fo anyana bi mbe siga awronga billet jeudi 28 avril 2022 yaro Niger mogo tara irisu fi parce que Niger ba do France kilinte awa mena France ka secret fo anyana bi France ka colonie be ate fa shika marama fe soro ate fa shika armée nyuma soro na ya armée soro Niger armée nyuma soro sanno Niger mogo teke France la ble France be taka o mando olu ye quoi ni Mali fana armée nyuma soro ou mogo teke France la France be taka France be fede aw ka négocier ni terroristes ye nani France kadi terroristes taw attaquer de mais nani France goyara terroristes be taw attaquer France ka plan be flé France be ka fe fo ni sora ma ika dugu be nya mais ni ema so ma terroristes be kele ika dugu be chi rébellion be créé ou tara Cameroun ka tara rébellion créé Cameroun mbalimaw depuis Cameroun tara accord signé uni irisu ni ñogonche ou tara rébellion créé Cameroun nord la meno fana boko ira awla o secret flé ni mbalimaw ama magoro fana bala kalebe boliko kata Algérie ko kata kuma ni Algérie président de la République yi Ode kosongo aw malien mo aw kana bi distraction konana sente mo be distraction mina aw kana bi distraction konana de France be ka don wo bere la bi France ni mo mandi France be ka ta yafa de la BFB France be ka nyini abse ka Mali détruit to mina Mali kelen sababu yala Niger bolla ka ta irisu fe bi Burkina fa be ka irisu ka côté ngini Burkina be fe ka RFI gen Burkina be fe ka France 24 gen o be munye asimi kira kalo yele le ka benye yele asimi Furabo benyala asimi kera kalo yelele asimi yera wolodi bilanga do asimi ni shogeli ala ka barka do la munu me sente kono olu be fe ka ana nyina o de ko anyere ma ka nyon kele ne ka fongo premier ministre mayi ministre de l'énergie be yan fe tambe yan fe donc ame nyina franciko France ba ka kojugu ke France be fen no fe bi France jigiye ni sente ndiye awa sente jeni 99% a shimai daje tura be kunchamatela atama ka carrière tiena mesigi oroka donc ambe oro mina ko bi utara Cameroun kata fo Cameroun rebelu nyana ko Cameroun gouvernement me fe kata irisu no fe di ko kana Cameroun rebelu faga uya Mali rebelu de folo wele ko lu ka marfa ta gouvernement contrôle la sema mogo ko lu te marfa ta Mali contrôle la sisa utara tameseki demiseni woro mine si jeune Touareg
o y'u minɛ k'u taara n'u ye Niger an m'u kibaruya dɔn an t'a dɔn u bɛ yɔrɔ yɔrɔ la Faransi kɛ ni taara u y'an ka tamasigi mɔgɔ 6 minɛ ka taga n'u ye Niger sisan olu de sugu taara ye gosi kan kɔnɔ wa an t'a dɔn an b'a ɲini président Assimi fɛ an ka maliyɛn mɔgɔ 6 min minɛna Faransi bolo an t'u kibaruya kalama u somɔgɔw bɛ kasi la k'u t'u denw yɔrɔ dɔn k'u t'u fa yɔrɔ dɔn cɛkɔrɔba san 70 dɔ b'a la donc an b'a ɲini Assimi fɛ a ka enquête boli Faransi kan Assimi bɔ G5 Sahel la Assimi Faransi gɛn complètement i ka MINUSMA gɛn ko Irisiw ka kɛ MINUSMA ɲɛmɔgɔ an t'o si la an tɛ MINUSMA yɛrɛ de fɛ an ka dugu kɔnɔ bilen kɔrɔ mɔgɔw bɔra bi k'u bɛ marsiw la bi ko parce que ko insécurité bɛ yen juguw y'o ta k'o kɛ yɛlɛko ye mais an bɛ Assimi kɔ an bɛ Sogɛli kɔ an b'an ka transition kɔ mɔgɔ si kana bi distraction kɔnɔna na ko Cameroun k'u taara Cameroun rebelles bila ka marifa ci daminɛ ko mɔgɔ 8 de fagara Cameroun gouvernement o ye rebelle mɔgɔ 8 de faga an bɛ n'o yɔrɔ fana kalan sisan u talen bɛ Cameroun côté min bɛ yen n'o bɛ anglais fɔ sisan u bɛ ka Nigeria pousser ka marifa d'olu ma olu k'u préparer Cameroun gouvernement contre la rapidement ko parce que Cameroun taara accord signé Irisiw ni ɲɔgɔn cɛ o ma bɛn Faransi ma u taara Cameroun ka taga olu ka gouvernement ka taga olu ka rébellion pousser olu ka gouvernement contre la Cameroun rebelles kɛlen bɛ ka marifa ta bi an bɛ n'o yɔrɔ fana kalan o sɛbɛnnen filɛ yɔrɔ la balimaw n'an sigilen bɛ an ka wuli k'an jɔ ayiwa ko Jean-Yves Le Drian fana bɛna juger Bamakɔ dɛ anglais français ka cɛ in ministre des affaires étrangères mun kɛra Cameroun o sɛbɛnnen filɛ yɔrɔ la an bɛ n'o kalan bɛɛ lajɛlen b'o la mais MINUSMA fana bɛ ka jafa jugu min kɛ Mali contre la an bɛ n'o fana yira aw bɛɛ lajɛlen na an y'o de fɔ an t'an sigi bilen mɔgɔ si kan ka jamana ɲagami le Mali appartient aux Maliens donc u taalen bɛ Cameroun yɔrɔ mun n'olu bɛ anglais fɔ u taara olu de kama a sɛbɛnnen filɛ yɔrɔ la au Cameroun les violents dans les régions en majorité anglophones entre l'armée gouvernementale et les groupes séparatistes se poursuivent. Ce lundi 25 avril 2022, une incursion de l'armée a fait 8 morts à Zanga, dans la région du nord-ouest, à une 50aine de kilomètres de la capitale Bamenda. Ce village se trouve dans une zone réputée contrôlée par les mouvements armés. Les soldats auraient investi les lieux et tué 7 éléments de l'armée et un civil. Ko Cameroun gouvernement a photo fleni. 6 ans. Olu Cameroun rebelle ɲamɔgɔ ye mun de fɔ sisan nɔ u ko Cameroun rebelle olu ye marifa ta Cameroun gouvernement contre la ko parce que ko Cameroun gouvernement tagalen bɛ Irisiw nɔfɛ ko d'après un observateur plusieurs mouvements armés opèrent dans cette zone et ont installé des points de contrôle on est loin de l'autoroute qui est au Nigeria. Les séparatistes posent souvent des bonnes artisans pour viser les convois militaires, dit-il. Les soldats privilégient parfois les opérations nocturnes pour ne pas être repérés par la population qui pourrait avertir les sécessionnistes. Confie un observateur. Capo Daniel, un cadre en exil des forces de défense amazoniennes, explique que le village est contrôlé par un groupe armé. Ce site n'était pas détenu par les combattants peu nombreux. Donc, Cameroun et la Russie t'inquiètent. Les Russes n'hésitent pas à tirer sur les cas et commettre des actions en Afrique. S'il vient, ça sera qu'aggraver la situation. Ko Cameroun est rebelle ko pour que Oluka Marfati Dabla, ko Cameroun gouvernement, ko qui se mo Irisiw Sena, ko Irisiw ka surasi kelen ganata Cameroun. Ko ni Irisiw ka surasu tara Cameroun, ko otenata dowereke, ko lubinata civilu de faka Cameroun. Balimaw, o de fana information sur la, olu fana ka côté la ko fa bela jelengena. Donc malien tiena muso demiseni makoroba. Ko Jean-Yves Le Drian o fana bena wole passeport ko keneka. MINUSMA fana keleme kata projet de glan Kidali. Balimaw. Ko MINUSMA taleme Kidali ko kata projet de glan non. Kaira ka fokube population mogo deme Kidali mogo deme. Donc anga gouvernement qui koloside. MINUSMA be feka sema mogo la wula contre la mais pour le moment sema balembu bulu. Donc amene oro num bela jelen kala. Et quand la CEDEAO a demandé des explications au Sénégal soupçonné de violer l'embargo décrété contre le Mali, situé à 1000 km de Bamako, le port de Dakar est la principale destination des camions maliens. Ce qui se fait au Mali, principal client des ports de Dakar, qu'elle souffre. Pour arranger les commerçants maliens et refouler leurs propres caisses, les autorités douanières et maritimes sénégalaises ferment souvent les yeux et laissent passer des camions maliens. La CEDEAO qui veille à son embargo a fait filmer par drone le poste contrôlé de Kidira et elle a trouvé
Il y a une semaine, 600 camions maliens bloqués à la frontière. Mais quelques jours plus tard, elle a découvert, courant avril, que 85% des camions n'étaient plus sur place. Quoi, c'est un avion de bloc, drone blanc, français de données. Français a avion blanc à Mali ni Sénégal, frontière de là. Quand la agenda sur Mali, camion de do Sénégalais. Quoi, ko Sénégal douanier ou Mali, camion de bloc à do Sénégalais. Au Digoula, où il y a Kangar da Macky Salié. Quoi, kana son blé. Ko Mali camion kata doublé. Ko Sénégalais be ko Mali demet dugo la ko mankan bin ko mankan chini donc Francis de takera Afrique yebi balima o kuma bela jelen fla on nyakoro o de ko so anga o ma anga to anga transition mo ko anga to asimi ko anga to shogeli ko bonne nouvelle fana juwe e samana fana juwe balima o ko Jean-Yves Le Drian ko Mali passeport au marché de Jean-Yves Le Drian de boulot ko Jean-Yves Le Drian a photo fleni Jean-Yves Le Drian no Francis ministre des affaires étrangères ale de bɛ Mali passeport glan a den o de bɛ ka Mali passeport glan ka gɛlɛya ka carte na ko gɛlɛya a gɛlɛya ko IBK ka fanga mɔgɔ da ta ka di Jean-Yves Le Drian ma awa ko convoqué bɛ Mali tribunal la Bamako dɛ an bɛ n'o yɔrɔ fana kalan ko Jean-Yves Le Drian et son fils convoqués le 20 janvier au tribunal par les juges maliens de Bamako pour corruption. C'est dans le cadre du scandale des passeports maliens, le ministre français des Affaires étrangères et son fils qui auraient gagné dans la corruption des marchés dans ces circonstances troubles. Sous la période de l'ancien président IBK et sous le coup d'une plainte auprès du pôle économique et financier du parquet de Bamako, selon une source sécuritaire. La plainte avait été initiée par le mouvement de la société civile Maliko qui regroupe plusieurs associations maliennes. Affaires à suivre. Alors, quand plainte donna Francis, ministre du contrôle là, Mali passeport, on dit Français de combat clan, il y a Mali passeport de ta, ko marché ta, ko dit Français ministre ma, on a ton Malien compte passeport sur, Malien ka papier au bétien Français, Europe, Amérique, Asie, Afrique, ni tien, Jean-Yves Le Drian, allez de combat ka, un passeport ko gléa. Donc, corruption de dos, on a ko songa ma, corruption avec un baga Malien ma, Français n'ont corrupté l'été. Donc, Balimao, Kou bena juge Mali konana de. Koni ala sonaba ko Jean-Yves Le Drian kana den kou be juge Mali konana. Ambo oro fana tuguni. Macron bolla kale betaka Algérie de o fana sebene flé oro lambalimao. Macron ko kale tseka sigi. Kona le sigira ko Mali flé ko ka ale ka ko be tien non. Donc après la crise qui a regagné les ravages entre les deux pays dans le contexte de l'invitation, Macron a se rendre prochainement en Algérie. A photo flé ko président Macron me fait kata Algérie ha. Voilà, Français ka président Macron, quand il fait ka boli kata Algérie, avec ta Algérie deli, ko luka toye ka to ka avion teme ko ka to ka na Afrique ke Mali kono. Algérie ya ka frontière fermée. Terrorisme kumbe fali ke ka boli ka tita Algérie. Algérie ya robinet fermé, Algérie ka frontière fermée. Niger fana, o be fe ka ta irisu ka côté là. Et Burkina fana o bolla, Burkina bolla kana asimi voir kuyu kalfa asimila. Asimi Afrique benya ele, asimi kra kalo yele de ka africain benya ele. Mogo be asimi fait obe shogeli fait mogo te asimi fait o de be na kono kono be asimi fait mente shogeli fait ni ko shogeli ko asimi ni ko asimi iko shogeli awo be nyogonye hali 1h du matin téléphone boli nyogonche pour votre information awo mogo munu be janfana be malula donc bali ma nga kontena nga sija duma fait malien awo be ko préparer le 13 mai opération Espoir tous fama horon yere wolo mali de nyuma munu ko malien beka franjonka munu ko aide kante shogeli mogo yede ante asimi mogo de mais anye Mali mogo de olu be di tege di nyogo ma bi ko opération Espoir tous fama ante Mali dembo Mali dena awa mouvement politique fana te politique ton te leaderia tala segu tongara ka mouvement te mbo foka nogo bo ula kele ya obena wulisa segu tongara be feka karsa place bosala mogo shite gidiye Mali kono arasba de wolla ko gidi yere kunte fana ante gidi ko la ante moko ko ante segu tongara ko ante moko ko ambe Mali de ko ambe asimi ko ambe shogel de ko point barre mogo shite na ble kibara sata nyogona sikana obana peu segu tongara te ola mais yere wolo horon ba dombe ka kuma mfo tieni du donc beki préparer le 13 malima me vidéo bla la akambe